Cɛ, i b'i ta kɛ Ala minɛ ye. Bi an bɛ se k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na, waleya minnu bɛ sen na, degun min bɛ sen na, kɔnɔguwan min bɛ sen na, ɲɛmaaw tun ye lasɔmini kɛ. N'i k'i b'i yɛrɛ ta, n'i k'i bɛ s'i yɛrɛ kɔrɔ, a bɛ komi n'i b'a fɛ ka mugujalan k'i da fa a la fala ye, ɲiginji ɲuman ka sɔrɔ i da dɛ, n'o tɛ i ta a bɛ k'a ɲagama ye. Bi an bɛ dakun min kan, jamanakuntigi tun ye min kɛ ka lasɔmili kɛ, n'o ye terrorisme sɔrɔko ta nafanfɛla ye, n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko terrorisme économique, a kɛnɛ jɛra bɛɛ lajɛlen ye. Falaye, kunun ko Bamakɔ yan, nɛgɛ kanɲɛ 15 waati, o y'a sɔrɔ anw kun t'an bɛ denkuli la. Min ye an balimakɛ n'an dɔgɔkɛ ye, ale muso y'an sɔn denmuso, an taara o kundili la. Falaye, an segintɔ ka bɔ yen, k'a daminɛ Balabugu pɔn na ka na se f'an ka yan yɔrɔ la, an balila ka mun ye? Maaw de bɛ ka feere station kan ka giri k'u senfa tewu. Budɔntigi, garibubilanitigi, bɛɛ lajɛlen bɛ ka na sa, a ye dɔ k'an kun. Maa minnu bɛ yen n'olu ko k'olu tɛ taji feere maa ma, Falaye, butɔn na, dɔw taar'u ka gurupu ɲun ka na n'a ye. A y'a ka nin kɔnɔ lala maa ti ko dɔn, peut-être n'an sera an ka so, an n'a yɛlɛma an yɛrɛ kun. K'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 la, Falaye, anw tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ la, a station bɛɛ lajɛlen kun falen don jama na tewu. Wa fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 20 ma, an y'an ka munumunu salo kun filanan, an y'o daminɛ, Falaye, k'a daminɛ Balabugu pɔn jigiyɔrɔ, n'an b'a fɔ ma ko pont des Martyrs, ka taa se a b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Wara ka sirafara. Falaye, station 67, an y'o de jate, a bɛɛ lajɛlen dayɛlɛlen don. Nka mun de bɛ yen? Gasoil, a b'a fɔ ma ko essence, o tun bɛ min kɔnɔ, a tɛ tɛmɛ 3 kan. Falaye, kɛnɛ in kan yan, an bɛ Yara Service maaw fo, min ye Yara Oil maaw ye, an b'olu fana fo. Station minnu bɛ yen n'an y'a ye n'u ye baara kɛ kununko, u ma sɔngɔ yɛlɛ, fo n'a kɛra waati min na fɔnkɔɲɔgɔnkɔ bonya n'u ka station kɔnɔ, u y'a datugu, o ye Yara Service maaw ye. Min bɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan, n'o ɲɛmaaya bɛ Abu Tarawele bolo, an b'u fo ka baara kɛcogo ɲuman na. Falaye, essence tun b'olu fɛ yen. Surɔ, an ka munumunu salo kun fɔlɔ la, n'o y'a sɔrɔ an y'a daminɛ yan ka taa Fori Wara ka sirafara la, station 67 min n'an donn'olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'o lajɛ, Falaye, fajirimajɛ waati, an wulila k'an ɲɔgɔn tuguni. Falaye, nɛgɛ kanɲɛ 1, n'o ye 1 heure du matin ye, ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 3 ma, an ye bɔko sabanan kɛ k'a daminɛ o sira kelen fɛ. Falaye, an y'a ye dɔw ko ko essence t'u fɛ yen, k'u tun bɛ k'a feere surɔ fajirida in na. An y'an yɛrɛ ɲininka, mun bɛ se ka na ni nin ye? Munna mɔgɔw girinna kununko tilegan fɛ ka taa suru station kan, i ko jatigɛ ko, i ko damatɛmɛ ko, i ko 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 wɛrɛ min bɛ yen n'o ɲanama deli ka kɛ? Butelintigi minnu bɛ taji feere, Falaye, olu dɔw yɛrɛ ye gɛlɛya sɔrɔ, u fana ye taji feereli jɔ pewu. Hali waati dɔ la, Yara Service b'an kɛrɛfɛ yan, olu fana ye da tugu, sabula fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonyana. Nka Falaye, station minnu bɛ yen n'an donn'u kɔnɔ, n'o ye station belebelebaw ye, olu bɛɛ lajɛlen ye gorobaraw wele ka na don u ka yɔrɔ la. Maa ti ko cogo dɔn, peut-être an bɛ ka gasoil ni min fana feere duuru naare jukɔrɔji, an kana to o la. An y'a lakɔlɔsi k'a fɔ station caman bɛ yen, u banna su kɔnɔna ni tile kɔnɔna na min ye essence k'a feere. Nka su araba kunjo waati, maa caman taar'i kɔngɔn fa o la. An b'a ɲini jamana gouvernement fɛ, nin ko min filɛ senna nin ye Bamakɔ an'an ka sigidaw la, u ka wuli k'u jɔ. U ka mun kɛ fɔlɔ? Taji feere yɔrɔ ninnu, u yɛrɛ ka don u kɔnɔ ka t'u jateminɛ. Anw ta ye ɲɛjalan yeli ye. Falaye, minɛn b'olu bolo, dingɛ min b'u bolo n'u ka station carburant bɛ k'a kɔnɔ, u bɛ se k'olu kimɛ. Citerne minnu jɔlen don, ni fɛn b'a kɔnɔ, ni fɛn t'a kɔnɔ, olu bɛ se k'o dɔn. Anw kɔni y'a y'an ɲɛna de. Falaye, anw tɛ technicien ye, an yamaruyalen tɛ ka fɛn kɛ. An kɔni dan ye k'a fɔ mɔgɔw ye, ayiwa, an ye kunnafonidila ye, se min b'an ye, n'u sɔnna o don, n'u ma sɔn, ayiwa, gorobaraw tun bɛ se k'an cɛ ka taa an gɛrɛ fo yɔrɔ jan dɛ. Parce que an ma min faamu, kununko tile fɛ, Bamakɔkaw ka girin ka wuli k'u ɲɛsin station ma, aa, nin ye maaw dabali ban dɛ. Ko min don kɔni, a kan ka ɲɛɲini, a kan ka sɛgɛsɛgɛ, sabula waati kelen fana fɛ, bɔlɔlɔsiraw fɛ, Baara min tun bɛ ka tugu a nɔfɛ kunnafonidiko ta nasira la, o ma dogo maa la. Maa dɔw yɛrɛ y'u bu ci bɛɛ lajɛlen bila sa k'u sigi o lɛrɛkutigɛ la. Dɔw yɛrɛ fana kɛlen don ka motow ta ka yaala k'a fɔ mɔgɔw ye aw kana bɔ, a y'aw ka motow to so. Min ye taji tɛ Bamakɔ kɔnɔna na. N'i ye nin waleya bɛɛ jateminɛ ka fara nin kunnafonidi ni nin ko min tugura nin kɔ, i b'i yɛrɛ ɲininka mun bɛ nin ko in kɔfɛ. Nka Falaye, Ala bɛ tiɲɛ de fɛ. Ne ye station minnu kɔni ye surɔ, min b'u bolo u y'o feere. 1 heure du matin ka se 3 heures du matin ma, n bɔlen tuguni, minnu tun ko ko essence t'u fɛ yen, n ye mɔgɔw ye u bɛ ka essence ta dɔw fɛ yen. Falaye, o de la n ko gouvernement ka bɔ, ale n'a ka techniciens a n'a ka baarakɛlaw. N'o tɛ, hali sɔgɔmada in na, yara mɔgɔw bɛ k'a feere. U bɛ ka gasoil feere cogo min, u bɛ ka essence feere ten. An kana bɛɛ lajɛlen bugɔ ni bere kelen ye. Dɔw fana y'a yira n na k'a fɔ olu tun bɛ ka feereli kɛ dɛ, nka Ala ko tiɲɛ, jama nana caya olu fɛ yen. Dɔw tun bɛ yen, gunteriw tun b'u bolo, berew tun b'u bolo. Olu bolo, olu tɛ taji sannaw ye. Olu nana ka na u ka yɔrɔ tiɲɛni ani ka na ko bɛɛ lajɛlen ɲaami ɲɔgɔn na. Gouvernement ka fɛɛrɛ fana tigɛ. Falaye, min ye n dabali ban nin bɛɛ la, o de ye k'a fɔ anw caman n'a ɲɔgɔnnaw tun ko jɔn ko Ala, nin ye surɔ ye, ni dugu jɛra an na taji sɔrɔ, nka an y'an ka motow kolonkolon. Jani yɛrɛ tun tɛ 9 heures kɛ bi o. Ɛ, ne solila ka na kɛbajɔ de sɔrɔ, n ko ma sigi ten. I kɛra alimami ye wa, bɛ misiri wele de kɛ sisan. Falaye, ɲɛmaaw k'u jɔ u jɔyɔrɔ. Citerne escorteli, u k'a ta ba la hali bi. An b'a fɔ ti baara la dɛ, u k'u cɛsiri. Min filɛ ka kɛ Bamakɔ nin ye, ɲɛmaa minnu b'a ko kunna, u ka bɔ u k'a ko ɲɛɲini. Falaye, kurantigɛ in, tajintanya in, a kɔlɔlɔ bolila Yorosokaw fɛ yen kan. Yoroso bi, min ye tajintanya ye, baaraw a y'olu sulu sala, maaw ka taa ni ka segin a y'olu sulu sala. Min ye orobinɛjiw ye, olu tɛ ka sɔrɔ k'a sababuya kɛ taji de bɛ kɛ olu ka foragew la. Falaye, maa kelen kelen minnu bɛ yen ni kɛnyɛrɛ y'o don, ni kɔlɔnbaw bɛ olu bolo, maaw bɛ ka taa ji ta olu de fɛ yen. Min ye baarakɛyɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ kuran di Yoroso mara la, n'o ye yelen kura ye, ale ye bataki kɛ k'a yira k'a fɔ ko taji dɛsɛlen don, ko nka ko dugudenw k'u hakili latigɛ, ko ni Ala sɔnna a ma, ko min ye tajiko ye, ko a na basigi. Nka yan'o cɛ bi, Falaye, 550 taji, n'i bɛ a sɔrɔ Yoroso, a bɛ ka feere o de la bi. O ye kununko ntɛnɛn ye dɛ. Wa min ye gasoil ye, o tun bɛ 300 la. Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen, duguden dɔw ye kunnafoni di an ma. Falaye, kununko ka bɔ Kɔlɔnjɛba ka taa Kajana, Mali ni Côte d'Ivoire dancɛ la, min ye duguden dɔw ye, sigana kɛlen d'u la k'u bɛ duguden, k'u bɛ terrorisiw dogo u ka so dɛ. Falaye, kununko sɔgɔma, Mali wolomasiri tabaw, olu ye sitɛriniw dɛndɛn ka bɔ ni u ye Kajana ka na tɛmɛ min ye Kɔlɔnjɛba fɛ, Zancɛbugu, k'o tɛmɛ, Falaye, ka na Buguni ni tajiw ye, ka na olu sitɛriniw jɔ. Langolo minnu kun segintɔ don dugu dɔw la Kajana ni Kɔlɔnjɛba ni ɲɔgɔn cɛ, Falaye, bin taara kɛ o sitɛrini fila kan k'o jeni. Wulikajɔ in kɛlen, min ye wolomasiri tabaw ye, u yɛrɛ y'u bila u fila ni dɛbɛ la. Falaye, u y'a ye k'a fɔ waleya min bɛ sen na, olu ma se ka foyi faamu nin na. Olu ye wulikajɔ kɛ o la. O de la, min ye armée ye, ale ye communiqué kɛ k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko wolomasiri tabaw ye gumuteli kɛ a yɔrɔ la. O waati kelen kɔnɔna na, banbaanci jɛkulu ni nijuguya jɛkulu dɔw, olu yera dogokaw fɛ yen Buguni marabolo la. Falaye, maa minnu bɛ yen, u y'a yira ko duguden dɔw bilalen n'u ɲɛ, u bɛ ka sira yir'u la. U kɔni y'u kunda Buguni yanfan kan, dogokaw ka kuma lasela an ye min sɔrɔ ka bɔ olu yɔrɔ. Nka k'a bɛ n'a fɔ maa minnu don, Falaye, u bɛ yɛrɛ ɲini na han. Awɔ, k'a dɔw ye yɛrɛ ɲininaw ye. Armée Kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen, ale ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin banbaanciwale ni walekɛbaaw ma. Wulikajɔ min ni wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa y'a kibaruya di, gosili a kɛra ni pankuru ye. Banbaanciwale ni walekɛbaaw dogoyɔrɔ min bɛ yen, k'a bɛɛ lajɛlen filenkolon ci, k'a dakolon ci Kɔlɔnjɛba ale marabolo kɔnɔna na, Sikaso région kɔnɔ. Sabula waleya in ye tali kɛ mun na? Falaye, banbaanciwale ni walekɛbaa ninnu filɛ nin ye, u b'a fɛ ka jan de da sira ɲɛ, sira min ni taji bɛ taa ta n'o ye ka na an ka jamana kɔnɔna na. Segukaw fɛ yen, Segu guvɛnɛri, ale ye mɔnɔbɔ ko kura kɛ couvre-feu la. Falaye, n'o y'a sɔrɔ couvre-feu kun sigira sen kan juin kalo tɛmɛnen in na, Segu y'a yira sa k'a fɔ ko octobre kalo tile 4 ka taa se novembre kalo tile 2 ma, tile 30, ko o na sigi sen kan. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔw kɔnɔna na dɔgɔkun kɔnɔna na, Falaye, an bɛ se ka mun fɔ? O ye k'a fɔ sa, banbaanciwale ni juguya kɛbaaw, u bɛ k'u yɛrɛ ɲini nin waati in na. Segu marabolo kɔnɔna na ani Tumutukaw fɛ yen, armée ye wulikajɔ baw kɛ, wulikajɔ minnu n'olu kɛra ni pankurun ye ka banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw k'u kɔni dan sigi u ka ko la yɔrɔ caman. Kibaruyaw y'a yira sa ko n'a ta bɛɛ Falayi, dugu min bɛ Marakala masurunna na, n'o ye Berema wɛrɛ ye, ko min ye banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw ye, u kɔni taara don dugu in kɔnɔ. Min ye mugu ye, u y'o ci maa 15 dugudenw na, u y'o bɔnɛ u ni na. Misiw ni bololaminɛn dɔw, u y'olu ta ndaraki dugudenw na ka 5 don fiɲɛ na ka taa n'o ye. O sibiri kelen in na, wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ kɛ Tumutu marabolo la ka gosili 2 kɛ. Min ye mɔbili dɔw, n'o ye sɔrɔdasi mɔbili dɔw ye, o kun dugulen don dugu min kɔnɔna na sa, o ye Tinukumsa ye. Min ye banbaanciwale ni juguyawale minnu tun bɛ sa, minɛn minnu tun b'u bolo, armée ale ye dasiri ta ka ɲɛsin olu ma. O wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na, jamana lakana bɛ se ka sabati cogo min na, o sibiri kelen kɔnɔna na, Sogolonkaw fɛ yen, armée Segu marabolo la, ale banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw kɔni dasi. Min ye moto 20 k'o jeni, terroriste 15 k'olu bɔnɛ u ni na, minɛn min b'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen kari, sabula maa ninnu k'u dogolen don yirituw de kɔrɔla la. Yiritu kɔrɔla, o de kɛlen don dogoyɔrɔ ye nin waati in na. O tile kelen fana kɔnɔna na, armée a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Tumutu ale tilebiyanfan ma. Wolomasiri tabaw taara sɔrɔ sa, min ye maa dɔ bɛ yen, ale kɔni kɛlen don ka min ye pick-up dɔ ka t'o dogo kungokolo fantanbada dɔ kɔnɔna na. Min ye wolomasiri tabaw ye, u y'o fana dasi ka t'o bɔ k'o bin, k'o kari, k'o kɔnɔna bɛɛ lajɛlen ɲɔɲɔ k'a kɛ buguri ye. Wolomasiri tabaw, tiɲɛ don, nin waati in na Falayi, u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la jamana bɛ se ka basigi cogo min na. Kayi ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ, ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nin waati in na baara bɛ ka kɛ, min ye tajiw ye ani minɛn wɛrɛw, olu bɛ ka don. Nka Falayi, ko jɔn ko Ala, maa ninnu k'u ma u bolo jigin han. Donsolakaw ani dugudenw, olu de filɛ nin sisan nin waati in na ka wulikajɔ k'o boloda yaasa basigi bɛ se ka na cogo min na nin sira in fana kan. N'i ye Loloninkaw ta k'a lajɛ, Sikaso marabolo la, min ye wolomasiri tabaw ye, olu kun tɛ fan mun na, dugudenw olu yɛrɛ y'u fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw ka wulikajɔ dɔ bali, wulikajɔ min n'a kɛra kɔkankali ye banbaanciwale ni juguyawale kɛbaaw bolo, sabula u kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko donso bɛ o marabolo kɔnɔna na. Armée ale b'o wulikajɔ kelen na nin waati in na. An y'a mɛn fana k'a fɔ ko min ye pankurunw ye, olu kɔni bɛ kabakolo la an ka jamana ale Sikaso sira fɛ, tajiw ni minɛn minnu kan ka don basigi ni lafiya kɔnɔna na, k'u bɛ ka o baaraw kɛ. O waleya kelen fana bɛ Ɲoro mara la ani Kayi mara la. Ni Ala sɔnna a ma, min mana b'o la tile kɔnɔna na, an na o da maaw olu tulo kan.